sɔgɔlen don anw na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ ka bisimila Mali kunnafoni TV sanfɛ a dabɔra o man jugu ka dabɔra kokura ko de ka jugu a ka émission mandi émission an ka yɛlɛ dongo don an bɛ kokura de kɛ dongo don an bɛ fɛn kura yira mɔgɔw la nisɔndiya damu ani yɛlɛ émission a basilen don yɛlɛ de kan an ka yɛlɛ dɔrɔn an ka yɛlɛ kɔnɔna na mun ni b'a kɔnɔ dɔn b'a kɔnɔ dɔnkili b'a kɔnɔ théâtre a bɛɛ lajɛlen de bi an ka yɛlɛ kɔnɔ ko ke de bɛ se ka mɔgɔ la nisɔndiya an m'o de kɛ an ka émission kɔnɔna la donc an b'a fɔ an kanubagaw ye k'aw bisimila an ka émission kɛnɛ kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ an kanubagaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o ye jɔn ye an ka tungarankew aw folen don tungarankew aw bisimila an ka émission kɔnɔ tungarankew an b'aw fo kosɛbɛ ni émission in kɛnɛ kan bita yana an ka daminɛ an bɛ folikanw bila an bɛ jɔn fo kɛnɛ kan bi an bɛ Mohamed fo Mohamed Togola ale sigilen filɛ nin yirini kɔrɔ an b'a fo mécanicien Mohamed a folen don kɛnɛ kɔnɔ halisa an bɛ tagalen ɲɛfɛ an bɛ Bayini fo Bayini ale ka baara ye sɛfeere ale kɔni bɛ sɛ de feere sa Kati mairie kɔfɛ n'i taara Kati mairie kɔfɛ sɛfeere la ba n'i ye ɲininkali kɛ ko k'u ka Bayini yira la u bɛ Bayini yɔrɔ yira la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an bɛ jɔn fo an bɛ chargent tête fo chargent tête fo yan fo Tɛngɛrɛ la frontière la an ka foli bɛ chargent tête ye an b'a fo an n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an ye mun tɔgɔ fɔ an bɛ mun tɔgɔ fɔ an b'an ka technique fo n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ Asimu fo Asimu Geyita Mali président de la transition an b'a fo an n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an b'u fo an b'a fɔ ko Ala ka Mali suma ko Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye halisa Ala ka Mali taa ɲɛ Ala ka Mali juguw malo Ala ka Mali juguw malo an bɛ kɛ min ye Ala kana a ko ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna an ka émission daminɛ invité i bisimila somɔgɔw bɛ di baasi tɛ yen Ala kana baasi k'an na jɔn m'an bolo bi i b'i tɔgɔ ni jamu fɔ mɔgɔ kan i yɛrɛ de da kɔnɔ a diyara n ye i diyara nse ne tɔgɔ ye Luntandi Kanute artiste chanteuse Kasonke jɔn b'an bolo bi Luntandi Kanute ale ye artiste dɔnkilidala ye an b'a fɔ bamanankan rɔ o dɔnkilidala don a bɔra Kasonge dugu la an nɛmu Kasongaw ka dɔnkilidala awɔ o don donc o bisimilalen kɔfɛ sisan an bɛ an baara ɲɔgɔn bisimila n'o y'an ka ko animateur ye Adama i ni ɲankuma tara su la baasi fosi tɛ yen nse suro bɛ kɛra cogo di ayiwa a ko kɔni filɛ sa parce que depuis ni nana i bɛ sunɔgɔ la dɔɔni parce que n t'a dɔn n'a sɔrɔ a ko su kɔni su kuma ka ca kuma ka ca su kuma ka ca dɛ ok baasi tɛ yen denbaya don Ala kana baasi k'an na donc an donna émission kɔnɔ émission daminɛna an b'a fɔ ko aw ka bisimila émission kɔnɔna la Luntani de b'an bolo bi awɔ n'o ye Kasongaw ka artiste ba ye ko Luntani Kanute o y'i tɔgɔ ye i dɔlen don n'o de ye tɔgɔ wɛrɛ foyi tɛ f'i ma Luntani kɔ tɔgɔ wɛrɛ bɛ fɔ n ma mɛ awɔ nka n donna ni Luntandi Kanute de awɔ n'i taara so bɛ fɔ n ma n na kɔnɔ bɛ fɔ n ma donc olu ye dugulen tɔgɔ awɔ mais Luntandi Kanute diɲɛ bɛɛ bolo don awɔ donc an b'a fɔ ko Kasongew Mali kɔnɔ Kasongew ani Mali kɔ ka Kasongew aw bɛɛ bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna la bita o ye Luntandi Kanute bita an bɛ Kasongew de bolo o tɛ ko Kasongaw ka ko o man nɔgɔ donc Kasongaw ko o man nɔgɔ dɛ donc bi Kasongaw an b'aw bolo donc Kasongaw fɛnɛ filɛ nin olu bɛ koba de kɛ Adama o ye koba kɛ dɛ koba kɛ de ka d'u ye ne taara Kasongaw ka koba kɛ dɔrɔn de ka di Kasongaw ye awɔ n'u ye denmisɛnnin don min na awɔ u bɛ ten de donc Luntani i bɔra k'i tɔgɔ ni jamu fɔ kanubagaw bɛɛ lajɛlen sisan i bɛ baara min kɛ k'o fɔ i ka baara ko ye dɔnkilida ye Luntani e ye dɔnkilida ni e y'a baara daminɛ a bɛ sanji joli bɔ e y'a baara daminɛ wagati jumɛn ayiwa dɔnkilida ne wolola k'a sɔrɔ so an ka mɔgɔkɔrɔbaw b'a kɛ n baw ni ntɛnɛmusow bɛɛ b'a kɛ o nana depuis à bas âge n mamuso mɔnɔ de bolo n fa ba donc Kasongaw fɛ yen ni kɔɲɔmuso bɛ taa cɛla la i n'a fɔ hɔrɔnden jatigiden quoi ni jatigiden bɛ taa cɛla la jelilen dɔ de bɛ da k'a b'a fɔ ko yamaruw jeli o ye jelimuso ye i y'a mɛn
anum kefene bi da kan kata o yamaru jeli o ibo dongul de da ko yam so ko de pa boyro fasio nyame in fa o de la gadi mam soma ya mam so ko la ko so asigele no wutoro ko no nan tun sera village mina ne ko me wuli kan jo wutoro ko no kan ala se quoi du ye yoro la ni jeli du ba yoro la jeli mum so be so nga bo kan deme fa nga du yin jati ke kateme am so kata du la fa nga se ko am so ko du la veketi donc ñu ke depuis fitini mais am na tane nali ba mako ya musicalement ni tugura encore muso de ko ndere damba de muso jojo jabate ni tugura de ko kamigoro mine fala kadian jamana dominida jojo de migoro tandu ni dominida kadamno la kana bla bila mbake ala nanan kunandi ambalma ke chama be folike nchere be folike donc krane ka dominida tachowe ya urubale ya rosaw bali nga foli be juju jabate ni yoroina koromuso ni mambari du bali ma ni mamba juju jabate ame juju fo keneka dede seba jabate ite kura fola seba jabate ale koromuso jojo nolu bay dede yambay akumana amba kono be nu masori o fene seba fene koromso fene Fatim Jabate o te donc ulu fene dogoni o lundani kanute amala bi donc ame dede ka dembaya bela jilen fu ame jojo fu ka Fatim lundani togola ka Fatim Jabate fu lundani togola ka seba Jabate fu lundani togoba donc aga fola ay baran damne debni a fitini donc a borane debi bamna gono possible awode fo donc luntani ibe kuma jumen ka o jeliay be jeliadi donc kosobe donc adama luntani bambulu bi jelia amna kuma jelia kan doni parce que jelia 600 jelia ani folo jelia te kele no dume luntani don domina depini bi jelia ogum konnala abika tata sira fe parce que ni ay ko ke chogo abina doni wala mo jeliya la doni demsen do me abi mundo abino fote mentigile e luntani mu famu sisan jeliya la aywa lagari sisan jeliya ko ni ne ka fami alla comme bebe kuma ka domaine ga eche on yi kasonga do on fi mimbeke ani mimbeka ke ba mawaya tegli on misira yantani misira yantani on fait non jelia yi bulu fara ka chanko men jatigi jelia yi shiadi me chetere shiadi do yadi do quoi jelia yi yadi métier ni jelia utiliser comme métier droit tu es devenu artiste artiste jeli yere artiste de me anga tabiya ukonna na jeli joyoro ni artiste joyoro difference babuche sibla horonde miseka ke artiste ko jeli de miseka ke chuko mais jeli de miseka ke jeli ni horonde kera jeli do yi dambete ya fam envie fembe jeli be fembe ira folo fonan seria jeli de ba nyira jatigila horonya jeli de ba nyira jatigila mara jeli de ba yira bunya jeli de bayira ya famia donc ni jeliya ni nafolo nyini tikele me jeliya la me war nyina ni me nafolo nyini kelonde jeliya ya yere yani warti fangene war be sura kono de me war nyini nante quoi jeli de be baranya ira horona ne wolola dumi ngono kamo dumi ngono ne fauni samia bani ngono kumana doro du dembe ka foro bibul furu muso be ka tege foro bibul be ka kaba foro bibul ame chi de ke sebela samia manaba ambu sene fe on fara nyonga kulado e mas chike e glonendo horomina obe ka chike e be do e glonendo la e be ko de nege e ka yayi ni law e may horonde chama gara jelia
e be baara de kɛ ka nafolo ɲini cogo yira hɔrɔnden na k'a yira la e do e to n bi balo mais n fa danbe n b'i bɔkolo f'i ye k'i dusu don k'i kɛ fɛn i ka sɛbɛsɛ kan sɔn o kɔnɔna la awɔ ni ye n sɔn min na n b'a f'i ye masa ɲuman barika n'i y'a ye jatigi jeli b'a fɔ jatigi ma ko nin ka dɔgɔn kɛ i gulolen don i balo i gulolen don ala de quoi n'i y'a fɔ a tɛ faamu kuma n'a kɛcogo de don n'i ma don finman gasi la i bɛ don jɛman gasi la wari de bɛ sɔrɔ jeliya kɔnɔ jeli tana tɛ jeliya wari ye dɛ dɛ an bɛ jeliya kɛ ni hɔrɔn min y'an sɔn i danbe na an b'a mɛn mais deliw fɛnɛ kɛcogo tɛ kelen anw fɛ yen Bamakɔ yan o ɲagaminen don jatigi baro jatigi deli kelenw tɛ ani jatigi ɲaga fɛnɛ tɛ kelen anw fɛ yen jatigi baro misali la e ye jatigi dɔ ye ne ni n cɛ a b'a ka gɔni ta n bɛna n b'a fɔ n jatigi ye kari n wololi ye n balolen don i ye ni n sara n salen don i ye i y'a faamu samiya mana diya sisan n bɛna baro kɛ karisa fɛ walima n hakili b'a la karisa ni karisa dɔ ka ci dɔ nana karisa kan mais a bɛ ka kamana gan a b'a jaabi cogo di hɔrɔndenw tɛ jaabi kɛ joona dɛ donc n'o e bɛ ci bila ne cɛ ma jeliba a kɛra faama ye dɛ i tɛna an ka baro ci dɔw yɛrɛ bɛ n fɛ o jeli de ka kegu nin bɛɛ espion fɔlɔ ye jeli ci min b'i fɛ a b'a ɲɛɲini n'a y'o don a tɛna f'i tulo la karisa nin ci nani f'i ye n nana o de kama dɛ an bɛ na a bɛ baroda sigi a b'i bɔkolo f'i ye i bɛnba karisa dɔ tun bɛ yen o ci ɲɔgɔnna de la ka f'a ye a bɔra a kɔnɔ cogo min a b'a ɲɛ f'i ye histoire kɔnɔ i bɛ t'i da sufɛ dugu mana jɛ i b'a tigi jaabi i tɛ malo o ye jatigi baro y'an fɛ yen an taara n'an ye baro ngoni bɛ fɔ kuma dɔw la an taara masakɛ baro ngoni 7 bɛ sigi jelimuso ŋara 3 4 bɛ sigi jelikɛw bɛ tariku fɔ jelimusow b'u den k'a bila a ɲɛfɛ n'an tilala n'an bɛ bɔ baro yɔrɔ la hɔrɔn musow se ye min u b'a d'an ma n'a bɛ min bolo naminɛw b'a la tigɛw b'a la malow b'a la a bɛ di o ye burusi kɔnɔta ye sanu yɛrɛ tun b'a la donc sanu a bɛ di masakɛ b'a di n'i taara famille royale la sanu de bɛ d'i ma jelimuso ma misiw ni wari bɛ di jelikɛ ma a tun bɛ kɛ ten masiri tun ye muso ta ye mais bi Bamakɔ min bɛ yan nɔ n t'o dɔn ne tunnen don ala kana to i k'o i y'a faamu bon jatigi baro ni jatigi deli tɛ kelen e bɛ jatigi min deli i wolola mɔgɔ min ye ka mɔgɔ ye i y'a baro ta f'a kɛra fɛn ye a ye fɛn yɛrɛ de sɔrɔ koyi a ye fɛn de sɔrɔ jatigi deli man teli dɛ parce que i bɛ jatigi min deli mɔgɔ min t'i sɔn i b'o de deli i kanu tɛ donc ni ne nana e fɛ yen nɔ ka n'i baro n bɛ taa kalo mana sa e b'a dɔn ne bɛ balo kalo mana sa e b'a dɔn k'a fɔ n bɛ fini de don e b'o dɔn i yɛrɛ k'a sɔrɔ ne m'e deli cogo di mais e t'o si kɛ k'a sɔrɔ ne wolola e se dun b'i ye an b'i deli mais n'an y'an labɛn ka t'i kama don min na o don kɔni i bɛ sɔnni kɛ dɛ parce que jeli kelen tɛ taa dɛ jeli kelen k'i labɛn ka taa hɔrɔn deli o t'anw fɛ yen ne bɛna t'e deli sisan ka bɔ Kalaban ka se yan jeli fɛn o fɛn b'a la n bɛ n sara a bɛɛ la a bɛɛ bɛ mɔgɔ dɔ diya an bɛ jeli fɔli de sigi ka da la jan bɛɛ b'a dɔn yan yɔrɔ bɛɛ b'a dɔn k'an nan'i kama a bɛɛ b'a kan fili jeli ŋara bɛɛ b'a la mais yan bɛn fo ka bɛn tɛ yen n ko bɛ kɛlɛ kɛ mikoro nɔfɛ kɔɲɔ yɔrɔ yo n'a mikoro tɛ di Ami Adama bita ma nɔgɔn donc donc le club bɛ taa kalanso o bɛ taa a kuma dɔ fɔ kuma in c'est-à-dire a bɛ yen quoi a bɛ adamaden n'i ka bɔta n'i ka fɔta ye dɔnta ye i b'o de mɛn i b'o de mɛn ouais effectivement aw fɛ yen Bamakɔ yan mɔgɔ bɛ mɔgɔ da a bɛ kule la k'a wuli a bɛ kule la o ye Tarawele bon normalement jeliya la o i kan ka mun de ɲini parce que denmisɛnninw fana bɛ Bamakɔ yan une fois que émission do dɔw b'u ta sɔrɔ a kɔnɔna la fili b'a la ko fɛn b'a la i b'a fɔ sisan kɔɲɔyɔrɔ yɛrɛ la dɔw bɛ nin ɲininka mɔgɔ fa Adama n'i y'a kuma fɔ i bɛ don gasi la n'o tɛ bɛɛ n'i ka tabiya jeliya yɛrɛ la ne se ka kuma man t'i dɔn mais dɔw t'i fa yɛrɛ dɔw t'i ba dɔn o de ko don ni ne ye ɲɛna dɔn ne tɛ fa dɔn ne t'i ba dɔn ne tɛ se ka kuma i ma mais n'o ye dɔw bɛ i jamu kɔni dɔn bon o ye bɛɛ ni olu ye métier kɛlaw de ye u ye jeliya kɛ métier u bɛ dabalo ɲini n'a la mais i b'a sɔrɔ jeliya jamu b'u la ni dɔw tɛ Jabate ni dɔw tɛ Kuyate ni dɔw c'est kuma de don quoi n y'a caman ye
soit là sur jambu là du jambe dom na ko jabati dom na ko kuyati bon Bamako na la mini ibi nyana dia ko nyoro la ite kasonga jeli sora ni kasonga te oui tiens ni kasonga ko yate ni kasonga dote anno kasonga bi no ma wuli kana ite kasonga jeli ye palum paluna ko nyoro la jamais muna ibita ko nyoro la iti mo doy iti mo fado iti mo bado kasonga ka bongo yi hi angoya anti dora ma fede fierté dal na mo de fierté le tan fla le no ma so yere ba dan ay wa kasonga ka girin yere di ami tele ko tan fla re na fora Vaya fa. Bokor ba sigire no gi. Awu ba ya fa. Amulu ka bango. Awo. Kasuma de kele. Kasuma de kele. Aywa. Jamais kasonga tana de kata e ma ye eta don e ma jate. I kasonga ka giroma. Ata yoro la de yoro mi abi mo mi abi min don wa bi se ka min dade. Wa mi ya wule. Abi han na soro ne wulo la e mo ni ka kungo ke ni ma fa kasonga jila tita. Ateta. Figa faide. Ni ava bi se ka kungo wa bi ti mama tani wulo la fi ya so ni ma so be ka serata. Wanabi ku ni ma so fa na ba fi karsa. Abe ku ne wa ne be fe ka na ne so ibi na so wajibi basa abi ba na chukodo abi fa na chukodo. Ama ko burla. Le ka bo. Iyo me atekere attention. Ati nambara ibi ka jeri ta dron ami te trasuba ya nepso na te trasuba ayi lamine wudun wada baun ami lamine de lamine de wadi ite da jere ba sa logo de no kurtum dogoni wadi ami ba de rama abedi abe fo de ko wa ku ni me wa bagilua Jelian saraka del tekile ma abe ngako yo o lo be ngako deli saraka deli ani jelia o tekile aywa jeli be ta jatigi nyana fimbani minka kabu dam menna na deli mi fe nin kasonga jeli ke ma ambe fe kati deli de e la bene pasa o materina be du dolo ay no iti dugu blale mi be mba blu nye ay ute jonsa mais ni tara dumande minata kitu ni ayo seri make bakilua de osima no to manteli abe fo de kam ni baro menyesri mais ni anwa mini baro amini bemba na choko de fi ibemba to chama de kera mun kera masai munte c'est comme misal lani masare untara sujeta ke ita de la dona yani sujeta te masau temena sujeta temena ko fe masau nana olu shiube abebe fo ke ta abebe fo konate mais be mo ke to bika maniga ubado je angeli no jel ko roba ubado fe si sogo ubi ulu bemba dobe akera masakeba mais fene den chama de wulu munu la kodona tribu différent na quoi ulu fene shubi bon jeli doron de benindo nyama kala doron de benindo c'est un messager ouais conseil mi yere karan kadi malende uma na kadi ni angula barande misenu quoi iba kalama ko ne de la kan nyona ye de même âge ata ba togodo ata ba fa togodo jello ayi horon de una akere jeli kuna akere horon kunda l'enfant à partir de 7 ans il kan kase kadon ne ba fa togomba ba togo ne ba fa be bomi ba ba be bomi no dona sa o mali dambe na toyo oui tiens au temps et 20 ans iti mamzo ka dugu togodo iti moke doke togodo wa da frile saw ana ma da frile ada karla de ça fait mal mais jelu de éducation assurée jelu ku joro la nafalo nyini nga dabla nga jeli ayre ke jelu fene de biseki boro ni jeli ayre ke horon fene be horon ya ayre ke kasoro nafalo nyini te mbe fa fie apete jelu mbe fe ko fo donc avocat les horon ola jelia fana ka jelia ka jeli ka jelia be no yabulu abe no yabulu ne bi se ka kuma nyogona ka mo ko ba ko haketu on yere de horon ge an yere de horon jelia nege don horon na ye fin kuma do defo kuma in fla de yon so fin ken no parce que artiste ani jelia te kide mais ka kuma na parce que mona an ata folklore la ne artiste ne tanjo awo une fois on a donné so njole un artiste no ba folklore ni ko fe muso do na bien vrai que folklore ma folklore apete jelia
jeliw b'a la hɔrɔn b'a la mais fɔli tɛ artiste fɔli quoi a ye wari di mɔgɔ sisan ma a y'a jɔ ne ko ayi mais ne ni min tun taara ɲɔgɔn fɛ ne ye jeli a di ne kɔrɔ a ko ma ko ni ka wari minɛ ko n'a ye dilan k'a tɛ wari di yan n'i bɛ ka fɛn fila in ɲagami ne ye artiste ne tɛ jeli n y'a f'a ye ten e kan k'i ka sara de minɛ sara de b'e la a kɛ a tigilamɔgɔ tulo bɛ n'a bi n bɛ ka kuma mun fɔ mɔgɔ tɔgɔ fɔ ma ɲi n k'a ma n'a ye diya n'an tilala ka na wari di ne ni i ni ɲɔgɔn cɛ ne ka jeli t'i ye dɛ parce que bɛɛ n'i ka jeli don n y'a fɔ a ye ten bɛɛ n'i ka jeli don e ye bɔbɔ ye i ye bɔbɔ jeli ye ne ye dɔgɔnɔ ye n ye hɔrɔn ye n ka jeliw fana bɛ yen n tɛ n'i minɛ a minɛ n'an tila baara kɔnɔna na ne ni e ɲɔgɔn cɛ artisiya kundo kɔnɔna na n'a ye ja karisa bɔ ne ye nin sɔrɔ i ye artiste ye hɔn ne ka jeli t'i ye dɛ bisa kɛ mais ni hɔrɔn ka minɛ ne hɔrɔn ɲɔgɔn sɔrɔ ne t'a minɛ i ye faamuya a y'i kɛ faden sago de parce que ne fa o de fɔ n ye i hɔrɔnden ma nin sɔn i hɔrɔn ɲɔgɔn ma nin sɔn e kɛra faden sago de a y'i saraka de n k'a ma i bɛ u t'a kɔrɔ de dɔn dɔrɔn bon i ye ko tɛmɛ dɔrɔn o de tun k'i ma ni hɔrɔn ye jeli ka jeliya dɔn a ka hɔrɔnya b'a nafa komi ni jeli fana y'a ka jeliya dɔn jeliya b'a nafa cogo min mais na n k'a f'i ye jeliw ka jɔ u jɔyɔrɔ la dɔrɔn ne yɛrɛ ka n'i ba sabu kunna ka t'i ton kunnadiya kan jeliw ka jɔyɔrɔ ye jumɛn ye sisan jɔn ka limaniya ka kariya k'a dɔn ko ala de bɛ sanfɛ ala de ye masa ye i y'a faamu limaniya fɔlɔ fɔlɔ o ye kariya ye quoi hadamaden ka kari ka diɲɛ quoi k'i danbe bonya k'i da valeur k'i danbe la ka tɛmɛ hɔn kan quoi munna ni ne ye e la misali la ne bɛ n ka jeliya in kɛ don o don n bɛ n ka jeliya taabolo de kan n tɛ delilikɛla jeliya tariku dɔnkili duman fɔlɔfɔlɔ dɔnkili kɔrɔ olu de bɛ da denmisɛnninw bɛ ɲɛnafin bɔ mɔgɔkɔrɔbaw bɛ ɲɛnafin bɔ ni e ma ne jate k'e to i ka hɔrɔnya la seli sera hakili tɛ jigin ne kun e kan k'a dɔn k'a fɔ ko nin ne bɛ ka sɛbɛ sira ta nin don nin ni tɔ nin tɛ kelen ye dɛ e ma ye nin ye jeli yɛrɛ yɛrɛ de a jeli kɔrɔbaw bɛ yen hali bi u b'o de kɛ i y'a mɛn e ma ne don n'o ye e kelen bɛ k'a faga ne kɛ ko fo ni ne taara e deli i ka so de ne bɛ t'e deli ni condition dɔ de e fɔlɔ de bɛ k'i faden ne bɛ sɔrɔ ka kɛ n faden i ma an tɛ ɲɔgɔn dɔn hɔrɔn de bɛ deli la bɔ a n'a ka jeli cɛ ko n bɛ kulon bila karisa la k'a b'a kɛ sɛbɛ ye n'a y'a kɛ sɛbɛ an bɛ sɛbɛ kɛ mais ne ko ko e mako foyi tɛ ne ka sira tɛ ne na min mako bɛ na n bɛ tugu o kɔ n b'o kɛ masa ye e min mako t'a la i b'a dɔn ko ala ye masa ye i bɔkolo bɛ tunu i la i bɛ tagama o nɔfɛ i bɛ k'a ka jɔn ye jeliya tɛ kulonkɛ koyi jeli da de bɛ hɔrɔn kɛ jɔn ye ka hɔrɔn kɛ ɲamakala ye jeli da de bɛ se k'a kɛ ni halala ye ni jeli ka halalaya sabati lara buru bɛ fiyɛ i tɛ kɛ ɲamɔgɔden ala yɛrɛ de y'o kɛ ko Sunjata y'o de fɔ k'ale tɛ fɛn mara ko ale ka jeliw b'a bɔ ko hali n'ale sara k'ale mankutu bɛ la kodɔn yɔrɔ la ale siw ma se yɔrɔ min o ye tiɲɛ ye n'i bɛ fɛ ka tɔgɔ ɲini tɔgɔ bɛ san de koyi a bɛ san Ami bɛ san ni kɛwale ye adama nafolo bɛ yen dɛ mais action de ka girin ni nafolo ye nafolo bɛ ban de e k'i ka hɔrɔnya kɛ dɔrɔn adama a ma nɔgɔn an bɛ ka kuma jeliya kan an ye dɔɔni fɔ jeliya kan parce que ko in hukumu kɔnɔna na n'an ko k'an bɛna kuma bɛɛ kan bi ko in ye heure ko ye an bɛ bi bɛɛ k'a kan donc olu ta ni kanu tɛ an ye dɔ fɔ jeliya la an ye dɔɔni fitinin minnu fɔ tan dɛ dɔɔni fitinin mun fɔla mun fana bɛ fɛ k'o lamɛn dɛ o dɔɔni fitinin k'o fana lamɛn fitinin mun fɔra dɛ an kɔni fitinin mun kɛra faamuyali sɔrɔla o la donc o hukumu kɔnɔna la sisan na i ka baara ye dɔnkilida de i bɛ jeliya kɛ i bɛ dɔnkili jeliya yɛrɛ de y'i taabolo ye nka i bɛ dɔnkili fana da e yɛrɛ lakodɔnna ni dɔnkili jumɛn ye e bɛ se k'o dɔnkili fili fiɲɛ fɛ an k'o lamɛn parce que mɔgɔ bɛ lakodɔn ni fɛn dɔ de ye ka sɔrɔ n ka bɛɛ b'a dɔn ni dɔnkili min ye awɔ silatonya wallahi silatonya malien dingolu silatonya kelemambete ye mumbe keleleto fasaya be keleleto mumbe keleleto future saya be keleleto mumbe keleleto mare saya be keleleto kelemambete ye jalia alla le jalia da
Alamenga jaliada telega mansada. Yeah. Ima e kasunga dongli yere de kadi. Kadi sa ami akan kadi ni kambe. Ko ale fin da trop. Congo fin. Congo le ga trop. Ningala. Mal ningala de. Oh, mal ningala de kasunga dongli. Kasunga dongli dokan. Ni ko me fra ni no to ko ningala de. Fa kadi ni kambe. Ah wow. Ba ningala ka ne. Wona am bale fa ko ne. Kasunga kan de ningala. Kami to dam no vie bi de. Oui tiens. Nyera o ma bi. Il a fait tout. La grande la bana. Tiens là. Odo. Du suka bonne. Awo. Ami du suka bon. Voilà. C'est-à-dire ni le fait ka quand ni mo la ko. Ko mu ne boké. Ko bonne. Kasonga du suma bon. Kasonga ni ben kasonga ma. Ni balema tan kasonga. Lara burube fi adabe to dil. Awo. Yi kasonga kala mo ya kadi ni kasonga darila. O kasonga muso be soro danalila. Ami so kuma kadi ni de. Manye ami. Ni kasonga muso shiwara ku. Dana de asi. Wa bita so tigila mo se a féliciter mara ya la body. No te kasonga muso ti sorote. Ne kasonga kan de ko de kan. Biso du manye sa wala ntri depuis tout le crier wala. Ara wa forde. Kubeka biso kula. Nere me kasonga du kono e ma forta. Ki so du manye. Mekele vie. Si ya bela star kasonga re. Kasonga de be sans fait. Bon ni be kasonga mine. Bi berebe am bi majigi. Ni majigu ye nu ita lara buru be fete nu yele ite ji mais ni yele ke flestari ki yele baya yiri la kasonga ka ibi be ka kasonga ka fo fi bi firi ala eni kasonga ila jigi ala ni kasonga ila jigi beti yela idu mari la isen to ko bi forane ma neddo Bi mo ami mo kuma wa wulelo ala di ni sa magala ne de ko de ni ke fenta ki fenta wala Allah amoda kuna itina tege Allah de Ite wuli. Joma kon tege la ila ambe munyu ba mako ka munyu mais ni la ci ka do 18 kono do 24 heures keno 24 il 24 heures chrono do amma kalati fone segana aw ko inya bala akhi de nya bala de ni ko mo ngene mate jada ma ire forle no tani A forle no koy. ne ka so am so kele so ko fara ka o kadi Allah, o kele ni ngoni sanda to la de. foni bi glu amina de basi aminde balma ami do ni ami balma do le ami ayi Ale ami awo sisan kuma be yorom na. Ne balma ka so ngowi. Ne fe ne balma awai. yo ayire akanga tani awaka Adana de machine dia wona. afura be kuna nan 4 contre 1 Oti sale. Afoy. Hawawa. Ami angata na émission. Hawawa. No. Mais ebseka donc daga so ka so ngala kana te ti retso ke. Ibsa. Awu nga patron. Do ke moy. Ka so ngala na do ala de. Ati do. Non, ma donc double action. Fanga te dankele fanga dara potigi te dankele maliba kera unte ulube malife ala nangala dala maube malila ulube malife de sorasi ube malila ulube mali fede ortemu be malila arajo nyuma be malila mali kuna foni be malila pilato nyuma be malila mali bakera undai fanga te dankele fanga dara potiki te dankele mali bakera undai no double action ni o abse ka fa bela ami donc da chinois kana amani ambulo ni amani malo de chinois kana donc da chinois kana ami ni sofla na benena ni sofla benena ne se ugwali bana
Ça vous dit ah pourquoi t'as les gars ne faso ye segudi ni na fera ko be ka so fulana nyini ne faso ye segudi mfuru yoro ye segudi ni so fulana mi soro bani c'est bien fait attends ah émission intéresse oui on fait comment ça c'est ami ndene cheka chane niko ni nyini nga ai mba jati sa awa bana ami ablay Keita fofo segu encha doy ablay kulobela ablo Keita ablay Kosila Keita o encha doy Kamiria kadole miria kante kadole fa mo sa ba fo Keita be kangono ouais fly galon tigi de galon tigi de galon yo sora sire samara baba asina fadenti mana ko kanyana awo woro fana man to da mi capitaine Kurofu ya fo kati fana o ne koromso mama ekele koromso wolo koromso ekele koromso hein ekele koromso de ngone buruju wolo aha abone koromso ena na do anga click en fait ena na do kana agression à domicile wolo la ya fa borofa ne ngam so afo no yayi afo ya fura de afu ya folo ne be jene ba sa no go fu ibo fana fu no yi ambaye amba fo ko ya ala si jani kena adam amin ni baflana mi soro yo mbadoi nyore fo ni soflana be na segudu as précisément joylado entra joylado wa femme soro marqué da côté ya kude kun nini wati ya mana ba ka nyangu mama ko foli bai anga foli ba ngamba nyana mabela jeli ambe kaso nga dembe la jeli fu nanye kaso nga dem fu ami jara su bafu no fanta fu ne dambai jara su baba ni sajo kanute bani manyamba ani mam jara su baba amba ali fu madam kanute amba ali fu abe sigiro be garanti ki ana balma be nga blam so do ngon me plateau la korofalo tebe si sorom somandu hakili boto dafa no te mena ka bendra memba dembe la jeli fo kan kanu ba befu et puis en fo kai mali region be kasoga be yororo abebe ne yororo wamba be yororo kasunga kaine ne dilla kata kasunga ami pone brona ko sa kwa do dia kasunga kula ito ami ga chinela tilma ko voici jararama donala voici plena ega tuango ban ndone ko mna ka ba ko me ko la tukuna ko me ko ka kasu ngorna ko yani ngaso mina ko kele finyele beta kasunga dule be du tracé tane mais ha non ubege na fuku idundi e baro ko du ne reta ramna ko tukumna du be tane ha ni nana foli ken no wa fuki jo am ta foli ken yoro ibita foli ko be fine ha ibe foli ke be bode iba foko cha kan foli ke ngantara ita fuki ku yina ni kwa fa foli madame nege iba ku yina na de yina na yere yina le ko fe de wallahi adama nunu bu fara nyonga kana tuguni wuna tola iba ne kunu a fen fla de comparer uni chen de bena iba ne kunu a fen fla de comparer quoi ire hakili bode no bone kona kasonga ani kakolo ibe comparaison ndam na parce que muna to dabne wa no bebe lang kelen fo dan ay trop kuma imeta nyon tandoni kasonga parce que yo tlabe kai ko wi kambe baliade très bien no kulu comparer kambe baliade si ça ne amma janyo na de kakolo ni kasonga ule kakolo kama janyo na bari kakolo ya ka koroni kasonga ya ipio kakolo ya ibama na nya source oni bama na undi kasuru utedore mara ka ukasuru yame mais ni fa fla ko kadne kakolo ani kasongore rede ni ne kunyo kakolo ya rede kadi ni ne kumela muna ko kechu be tu ko ibi ire be yele ndesa kakolo kasonga mais ni ya ibaro to ko abi nyongo goro to kasuru kuma ka on fele ma janyo voilà mais dole du suka bundota ere ok am senga na kena ko yoro la nega fo be kakolo dembe ni yoro ina kakolo maraka de umbe fo ansigi nyogonde du bari mim ye mim fani yere de bo juger de fo fana ngire bo juger
a yɛrɛ b'a jɔ n'o kɔlɔlɔ ye a ye to jɔn foyi kɔlɔlɔ ka yafa tɔgɔ ka yafa ni min ye min diya ne yɛrɛ b'o minɛ k'o fara wa kan i pɛrɛ ah il est o de tɛna nɔgɔya tournée ni gara fɛn ninnu jateminɛ dɛ i kuma cogo n'i m'a dɔn n'i jɔra fɛn la ni kaso ka balance la ɲɔgɔn na m'a fɔ n ko yala yafa bɔrɔ fɔ lɔkɔte donc Adama an bɛ segin an bɛna kɛnɛ kɔnɔ et toujours émission kɔnɔna don an ka yɛlɛ na sisan projet dɔw b'i bolo i bɛ fɛ ka projet dɔw réaliser wagati in kɔnɔna la i b'o ɲɛfɔ projet bɛ n bolo san o san n bɛ to ka sandiya dɔ sigi sandiya in kun ye kasɔngaden minnu bɛ yan dɔw faw wolola yan de u ka dɔgɔyama tɛ dɔw mɔkɛw yɛrɛ ye vécura yan de kasɔnga jamu de b'u la kasɔnga joli de b'u la mais u ma kasɔngaya vécu u t'an ka tradition dɔn u t'an ka donsenw dɔn u t'an ka coiffure dɔn u t'an ka masiriw kɛcogo dɔn kasɔngaw dun fɛ masiri bɛɛ n'a kɔrɔ de don maɲari bɛɛ n'a kɔrɔ de bon donc kasɔngaden minnu bɛ yan nɔ n'olu wolola yan ka mɔ yan n'u t'an ka tabiyaw dɔn n'u bɛ invité kasɔngaden fɛn fɛn n'i bɛ yan i b'a dɔn n'i t'a dɔn bɛɛ i welelen don kɛnɛ kɔnɔ an b'an ka donsenw yira i la an b'an ka fini don cogo yira i la an b'an ka kunkolo digicogow kɛ ka taga k'an ka tabiyaw kɛ a kɛnɛ kan ci bila nin Mali artiste bɛɛ ma catiribɔla o dɔnkilidala o fɔlikɛla o i ka na an fɛnɛ kan ka ya kɛ i ɲɛna i b'i ka tata t'a la a bɛ kɛ le 14 juin Seliba une semaine Garantigi Bugu Jakarta terrain na plein air de do libre de do bɛɛ Bamakɔ bɛɛ b'a yɔrɔ dɔn kana se ka a bɛɛ bɛ k'i ɲɛna o don n ka bɛɛ bɛ k'i ɲɛna o de ko don ni kɛnɛ to an bolo an yɛrɛ bɛ se a ɲuman na an min kɛra anw ɲɛ ka ban ne m'a f'i ye n ka ba bi so ni dɔw ta ye olu b'u kɔdɔn ne ka dɔn olu bɛɛ b'anw de fɛ ne ye tile 2 ye k'olu nɔfɛ mais n t'a dɔn sen de kun bɛɛ de b'i kɔdɔn ka dɔn quoi ne yɛrɛ donn'u cɛ la musow de b'u kɔdɔn n'a ye dɔn ka kɔdɔn a bila maa si tɛ si lajɛ ne b'a sɔrɔ kɛlɛ est-ce que o tɛ pour que kɛlɛ kana wuli de Allah yɛrɛ ma ok an bɛ sina hukumu kɔnɔna la n na bɔra k'a fɔ sisan k'a ka sandiya bi sandiya ni a b'a kɛ chaque année a bɛ n'a fɔ sandiya yɛrɛ kɔ sandiyara ne la n jatigiw ye sandiya na an ka kan na dɛ sandiya n b'a kɔrɔ fɔ n ka kan de la kasɔrɔ kan sandiya sango diya tan tɛ la n bɛ n tulu na n jatigiw ye san diyara n na n bɛ n kulonkɛ n jatigiw ye san diya kɔrɔ ka ca million sɔrɔ tɛ sandiya ye mobili kelen sɔrɔ tɛ sandiya ye sanu sɔrɔ tɛ n'i y'a sɔrɔ alhamdulillah a bɛ ala ka sɔn de mais ni san bana n'i ka kɛnɛya n'i ka danaya ye i jatigiw bolo sandiya de la donc n bɛ kulonkɛ n jatigiw ye u ye n dɔn ni min ye n'o ye n ka kasɔngaya ye n bɛ t'o de kan à vie ma culture ma langue mon combat donc an b'a fɔ an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ye ko n'a bɔra ka fɔ sisan ka sandiya bɛ le 14 juin ni seli tɛmɛna seli bɛ tɛmɛ dɔrɔn dimanche fɔlɔ o tɛ Jakarta terrain na bɛɛ bɛ Jakarta terrain yɔrɔ dɔ Kalaban yanni ka se a tɔgɔ fe la Garantibugu fe la i b'i droit i gauche lajɛ Jakarta terrain mais n'i bɛ ka na tuguni i b'i droite la a bɛ n'i bɛ ka bɔ Garantibugu kana i b'i droite la Jakarta terrain n'i bɛ ka bɔ dugu kɔnɔ kana i b'i gauche lajɛ a bɛ donc an b'a fɔ kanubagaw bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan donc ni yɛrɛ bɛ tunkarankew wele kosɛbɛ tunkarankew fɛn bɛ Mali kɔfɛ très bien kasɔnga fɛn bɛ yen kasɔnga fɛn fɛn bɛ yen hali ni tɛ se ka na dɔgɔnɔ fɛn fɛn bɛ yen fila fɛn fɛn bɛ yen maliyɛn bɛɛ lajɛlen maliyɛn tuko maliyɛn bɛɛ lajɛlen donc hali ni tɛ se ka na an ka kɛnɛ kan sa ni tɛ se ka na n'i bɛ se ka hali fɛn orange money awɔ orange money ninnu bɛ kɛ donc Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka sandiya bɛ le 14 juin ne yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan Adama bɛ kɛnɛ kan donc an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Jakarta terrain na Bamakɔ Jakarta terrain n'i y'a fɔ Jakarta terrain Kalaban bɛɛ bɛ nin yɔrɔ dɔn donc an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen donc mun de don an ka sandiya a bɛ kɛ wulada fɛ donc a kɛ kun ye wulada fɛ pour que 15 heures ye k'a fɔ k'a bɔ a la 15 heures ni maa min ma na 16 heures 17 heures 18 heures minɛ nɔgɔ ko ni yɔrɔ jɔsi bɛ so o bɛ ni fitiri wula dɔrɔn an b'a yɔrɔ fana ka jan donc o tɛ fanga fɔlɔ yan uniforme b'a la o a bɛ kasɔnga fini de b'o don ka taa ale ka kasɔnga fini uniforme ye musow ta de kasɔnga fini awɔ cɛman ayiwa
Ntere ka songa aplobe na de. Yan le 14 je ko ni ngoni. Ane kon ta ka songa kungulo di. O ka kene. Ami ngo ne be Chapeau be. ne be donge zina. Ba digi wa chapeau be ne be do na digi la teshi. Mais ami akuma am apmet ek me dolim de mam sok mi lu dolim no. Oh. E ko fota mai parce que kunga mi na don ne. Na na du jam du ko na chetike kata ko ko la. Fo jatigi ko nyom so de ma. Ah o mo ya. Ama fa go do. La do ngi de. Ya Marwa. Ya Marwa na kutuma nyinya ye kodole tenya tanjalolo ye njalolo mbatuva ketamanyo leti musumanyo nindurambo ani mama sanga bale vela o aningo aliorama ani mama daraja bale vela wondo ningo aliorama nyagili lale kano malo mandinjalo fenandilo yemba to faila jalo be hontona ye lutonyala ndogo katamanyo tijombajo Amen. Koralumbe koi. Farka su me acheo. Abi cheke. Na meneri. Abdara da tugo de la. Eh. Ami iba don. Ah. Ami mo mte dong do. Ah. Iten done. Ni te dong li re don. Iten don. Iba do be. Ya da o yele de. Ni ya do be kasi. Ni ya do tokma. Be ni ka sensation de. Ouais. Mais ami ni nte kaso nga kamere. Nta mere. Ah oh. Les fins de be fo do ni na be ka fo kaso. Ka ko ekin abi du la. Abi o jagwe. Anglais donc yo chare do ta do me bitim ba ko fin de be na. Be ka nen ta do ne. Mais ya kon be ado. Ibado. C'est ça. Comment faut le kaso. Amufu. Me kaso ngo fo lundan tokola. Lundan kan te tokola. Parce que mo yi ka culture ta ka do so ko ni ko lo che. I fena ka nga minedi. Odo. I ma famwa. Kaso nga be beba foko ni kaso nga e fenge. Mais do be o bata. Ka do aso ko na ko lo che kwa. I ma famwa. Aka chare. Kaso nga du. Aka chare ro. Kaso nga jamana tani nani ni. Jamana awa jate ko commune. Aw ka jate la commune. Aw fe tan nan ni. Jamana tan nan di am fi. Eta me ko almami ani gimba ni safire. Eto me. Donc ale ko kasonga ni oye kaso kiwaro kasonga fene ni maninga be fakile mbakile ni. Kasonga I fladi. Yame. Kasonga I fladi maninga chade. Fire fly. By maninga. Ima dusuka anfana dusuka bon. C'est ça. Maninga ani kasonga ti maninga tanadu maninga fene te kasonga tanadu. Donc maninga jamana mais aussi afu nyoma we kolo la ba anti nyogon tanadu ngwa me fika fa kanga kelinya ka bunchugo mi ni maninga tanaemi kasonga tadu ya fam kasonga femi ka go kasonga maninga toke voilà andi be fakiri na mi bakiri ay fu nyoma mane fuka anye asoro ko de barai ami ko ntade ye dono de ay dono de dono maninga be rekile be rekile ya ani no dono a foro be ah mana bana dono maninga ko dono ko be fakiri bakiri nya famia sa nu au ka do da ma za ma ke nan sa ne be dumi ngona dono dudu do nga folu buye voisine amu befu awagindo mbu bela je agindo famille gindo wallahi nga folu buye ami anga temena sa wati be nga se akoma donc ne reba do luntani nga ko kum kon nala ye kalonke ye kalange ka dami on ni ko ni kalange ka niveau bac ni formation musicale ke kora film na mena bulbul la et artiste ou fena ko ina fo ina e gondo mbula conservatoire gondo mbula do ma rabeni mu che plus précisément na foli be Aminata Jara Suba ni yorola parce que la rede di kena sabu kanila farnya ka gera artiste wala la ka zo ngam sira asa ni sira mo be mi fa inganga mo fa inganga gera la jugo mo be sira mo ka so be mai ma ko jugo kina fu do re do jajo angani ke
Lamine de Kenya ba wala ni mandoni reina do ke ala ka si jandama amina rabbi kama fisi wali amin ame mi fi ala ko kai amina rabbi la to ala ka barika do ala amina rabbi ka sangoro tadi amin alsa ala ka to an kala ko do yoro la maskini yoro mi ni ala sonama ni nga kesabu ye ne do mo go do anga sabbe mo na ka emission kesabu ya fene ka poyi inshallah ala ko kai inshallah donc o kum ko nala ama fo ko ni émission ko fe ama fo kanu bako bela jole ni émission ko fe ni nga ke sababu be sababu ama fo sababu tabulo de sababu fene ka bo parce que mo be kan wele kan u ka témoignage dama u mana na émission ko fe u ka fe on soro donc ame a fo an kanu bako bela jele maliko na animal ko ka émission ko fe émission sigi kun jume ka an artiste ku deme fu deme muna u ka baro o kum ko nala abse ka ke sababu do be bo do be u se ka wele ali sisa metelman non awo do be se ka luta ni wele ka moto dama do be se ka wele ka mobili dama muse mie kwa maliko na ni maliko ka parce que artisia ke abe jelia ke jelia ko ko na be artisia fene ko ko na be donc artisia ko ko na la amba fo jelia fene ko ko na la amba fo ni mu be se ka mun ka aye parce que ibi se ka bara ndamne a bara damne dem na ka do ka fitini iba fo ki bi nyana fenu soro de me fin do be i mago be ko la to soro do be balikana kiye donc ame fe o sababu ka bo on émission na donc anya fo kan mako bela jile maliko na animal ko ka maraka o be kofe ka so be kofe ambu wele ali shini munu me malu fene kon na la amu wele ku haklito ana ku haklito an yere la arama awo mako be animina yere iba wul numéro na sa ndani abna ka numéro 16 donc émission ko fe ame fe sababu ka do ka fara sababu ka ma so la ya mo demena ma ira ma demere ala mo be demena ko mo soro la émission ko fe yan wele ka gote mo ajou dama do terrain soro do dugukolo do dugukolo soro do moto jakarta kura soro donc o kora ko ama fo ko émission abika nya abika ta don donc alisa ame kanu mako fu ko haklito anga émission mako la toujours donc émission yi asigi ni fe santam bulo wartam bulo kono angoni amika antonyo gon demede ka antonyo gon deme ula niso dia ku haklu buka ko jugunu ka tristesse woni fenko donc ama fo kanu mako bela jile nutani abna ka numéro 16 abe soro numéro na al ni mako bala konyo denguli wuro clan fen ni mako bala folila aba bedeke donc na numéro 16 ni mu mako bala ba wele ni mu semi yo bokai yani anga le 14 juin oh parents welelunu maranu welelunu fembe mu me seka mun ke kwa mu semi an be wele anga kene konna depuis 10 ans awamta amami clinic an be wele anga kene kono awo donc abna ka numéro 10 c'est ça pour que gagner la soro 76 20 60 16 76 20 76 donc ni be feka lontani wele ibe numéro konko ni numéro konko ibe lontani soro donc ama fan kan mako bela jele ko alisa kuku haklito anga émission na ama go be sponsor la sponsor ou manifester alisa émission ni adam na ma même ame sponsor wele alisa parce que ko infle ni mami ni mi nyen drobo klela abo bama nangote ni mi daki nyen drobo klela ma shi hakliti jigila donc ama fo sponsor bela jele ma do be shon do be wi kono ntone ibe Joshon dola obi kono ni to o donc amu wele sponsor wele dobe o to bolen do bi se katika émission do ma me dobe ibi ka fen do me be barka do sorala fen do be ima famwa ibi ka baba nga famwa donc u kana nyina anko ama fo sponsor bela jeli u se muye ko dama ngo ke ko publicité la wo de me bagala komi maliku na foni refa mako be de me bagala en fait awo ali luntani fleni émission ko aga sandiam fleni Djoube c'est pour manifester fembe donc émission inscrit benita al ni siège tout siège bi bole bi sika nyama ka siège do dama nga to sigi o bebe sika ke donc ama fo kan mo bela jeli matériellement financièrement moralement ibe sika munke ni tay may alundani ne ko ni fendene bolo denga ne be karsa donc ibe sika to fe obe ore kadanye ni malundani soro ibi ne resoro ni mana resoro bi adama soro donc ama fo kan bako bela jele ko le 14 juin am peka nyongo soro jakarta terena nyongo na liso jare do nyongo na yele do ameta ame nyongo na yele ame nyongo na liso dia abana ambe kele kasonga o bana o dokono o flawo abe kele shawo shafe maliko na ambe kan tigere nyongo ma nyongo ma ni dungle le 14 juin jakarta terena ka ko kan taw
bi a yɛrɛ ka dɔnkili yɛrɛ kun mana ko kɛlɛ man ɲi ka dɔnkili kun mana kɛlɛ bɛ jamana ɲagami donc an filɛ nin yɔrɔ min na nin sisan donc an b'a fɔ kanumɔgɔw bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ka taa luntani bɛna taa mun fɔ kɛnɛ kan ye bɛɛ bɛna a mɛn bɛɛ bɛna a faamu a bɛna taa mun fɛnɛ ye bɛɛ bɛn'o ye bɛɛ bɛn'o faamu ka siru sɛbɛlama ka sɔn ka dɔn jɔnjɔn ye donc ka sɔn ka fɔli yɛrɛ de bɛ ka i ma deli ka mun ye dɛ fo wula kɔnɔ merci o de bɛna taa kɛ kɛnɛ nin sanfɛla la ye donc an bɛ kanumɔgɔw bɛɛ lajɛlen donc marraines parrains bɛɛ welelen don okumu kɔnɔna la ala an bɛ jojo yɛrɛ wele n'a sera ka taa a bɛ diya an ye n'a a dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen hali musokɔrɔba yɛrɛ n'o bɛ se ka taa problème fosi t'a la bɛɛ invitelen don awɔ bɛɛ invitelen don donc okumu kɔnɔna la an bɛna kɛnɛ kɔnɔ n'o tan ni kanu tɛ n'o tani i ni ka public bɛ cogo di ka sɔn ka public bamanan public e ni ka public cɛ a bɛ cogo di bamanankan ye n'a ma kan wala kɔni ni kanubagaw ni ni kanubagaw cɛ n b'a fɔ alhamdulillah ya a ka d'u ye ne ka kɛ cogo min n bɛ ten tɔ ne ka public ye kasɔngaw de ani maninkaw la simplicité ne y'o de choisi parce que n bɛ n ka domaine dɔn donc min bɛ taa ni n ka public ye n b'o de kɛ lusi a se tɛ n ye hali n'a se bɛ n ye je préfère rester naturel ka di n ye n'o tɛ luxi ka di bɛɛ ye bɛɛ bɛ se k'a kɛ mais simplicité kɔnɔ plus traditionnel o de ka di ne ye parce que a ka di n ka mɔgɔw ye n bɛ fɛ ka n ka y'a yira n bɛ fɛ ne ɲɔgɔnnaw kasɔngadenw ka ɲɛbɔ ne ka masiriw ni n ka habillements ni n ka kundilanw ani n ka samaraw tacogow fɛ ko hakili to u bɔyɔrɔ la quoi ne de bɛ se ka valeur k'a la nin yɔrɔ la n ka foli bɛ tanti Mamu Sidibe an b'a fɔ a y'a ka ɲɛnamaya ban a bɛ k'a ka ya de défend Ganadugukaw a b'a ka fulamasiri de kɛ fo ni tani mara min yɛrɛ bɛnna k'a sɔrɔ fulamasiri t'a la pour que i k'a dɔn a bɛ gɛlɛya dɔɔnin fana dɔnbaga jɔnjɔn y'a faamu amen awɔ an bɛ Ganadugu Mamu fo Mamu Sidibe a foli do kɛnɛ kan c'est pas sorcier plus respecté que traditionnel a tɛ n'i pari a dɔ y'a tulo la ye awɔ o don a tɛ taa k'a to hali ni a b'i fɛ hali n'a bɛ fɛn fitinin hali ni ye gɛzinɛri lo masa di ne ma n k'a don ne bɛ n ka masiri de kan a banna ne ka sɔn ka masiri de kan banna n'a man di i bɛ sɔn nin bɛɛ kɔrɔ de sa kɔrɔ de bɛ nin bɛɛ la nin bɛ sanu de représentant an fɛ yen sanu bɛ bɔ an fɛ yen ne bɛ nin bonya hakɛ la an ka fɔlɔ jeli musokɔrɔbaw ni dutigi musokɔrɔbaw ni masakɛ musokɔrɔbaw sanu hakɛ de don toni i bɛ tile ni nin de a b'o kɔrɔ la n'i y'o kɛ sabu i kulo fara u b'a fara ka taa ne donc ni kasɔn ni jamana 14 bɛ fiyɛ cogo min nin bɛɛ n'i ka nin de don i y'a mɛn nin ne furu yɔrɔ ta ye donc ni i furula n'i ka kɔɲɔ kɛra n'i ka kɔɲɔ tɛmɛna i ka kuntigi bɛ nin ɲɔgɔnna dɔ i ka na n'i ka kuntigi bɛnna ne cɛla hɔrɔnw ma dɛ olu bɛ nin ɲɔgɔnna dɔ i la a bɛ fɔ olu ma ko lembesiw jalolakaw de don ka sɔn ka original la ni turu olu ye donc olu bɛ nin dɔ i ka na f'i ka sinamuso sɔrɔ n'o tɛ ni tant que nin b'i ka na nin b'a yira k'e furulen don i ye maa ɲɔ de fɛ n'i ye sinamuso sɔrɔ sisan i bɛ nin dɔn ne de b'a dɔn sinamuso ka na mais fɛn tɛ k'e kana bilen o ye masiri wɛrɛ ye yo anw de f'i ye anw de f'i ye n'i donna muso min furula a ma san 2 bɔ fɔlɔ a bɛ dɔn a ka parler cogo fɛ muso min furula a ma tɛmɛ kalo kan a bɛ dɔn a ka parler cogo fɛ bogotiginin nin donna bogotigiya la ala ma san 1 bɔ a ka masiri kɛcogo b'a yira bogotiginin bilalen don mais a ma minɛlen don a ka masiri kɛcogo b'a yira i y'a faamu muso min furulen don fo a ye den 1 sɔrɔ o fana ka kunkolo dilancogo b'a yira o b'an fɛ yen nin ye nin masiri to yen nin na dɔrɔn nin ye nin de ye o direct ye o n'i t'a dɔn ni e t'a dɔn de ni ye jɛgɛtɛmire kunkolo b'an fɛ yen ko jɛgɛtɛmire n'i y'a ye bogotigi kun dɔrɔn i bɛ ɲininkali k'o de kɔ i bɛ ɲininkali k'a kɔ n'i bɛ fɛ k'a furu yala karisa den ka furu de ma parce que c'est rare ka sɔrɔ den ka 14 ans dafa k'i ma maa minɛ u b'o kungo kunna ka yira ko mɔgɔ t'a kɔ ayi kunkolo in b'a kun a bɛ kɛ bogotiginin bɛɛ de kun
Qui m'a amené le m'a amené l'intabib. Ou ka tradition yo so la fene. Mulo ni bidoni. Kono mana teme kalo kelen kalo fula kalo saba. Abi kuna nana mana zonya uba funi. Ube furu so taki. Jagde mere. No kele kunyo yi. Mere agli la jagde mere dongli ni abe ne wala dade. Ada. Nata lolela, khasoda lolemu. Nata lolela, numole ijagite mere latili. Salo siti tamaba, khasola lolemu. Safedun talaba, khasola lolemu. Khorojo siti tamaba, khasola lolemu. Halini ngodun simanke, khasola lolemu. Yena la dolemu, pala la dolemu, kasola dolemu, telu bemba lugada, telu mama lugada, uluna lugada, kasola dolemu. Adama. Bena kejuku. Bamako. Bamako na amina duguni. Iye bara ni damine fo 6 ans. Bara o bara gɛlɛya b'a la dɛ kosɛbɛ i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i bɛ se ka dɔɔni fɛsɛfɛsɛ an ye dɔɔni awɔ aw bɛ wa parce que ni fana b'a gɛlɛyaw fɔ tuma dɔ la mɔgɔ t'a dɔn i bɔra ko min na dɛ ou bien Adama voilà o fɛnɛ Ami n ye miiri n bɛ taa kari pilasiw la n bɛ bɔ yen nɔ n bɛ na Bamakɔ Ami a gɛlɛyara ne ma yɛrɛ de gelara ne ma yere mais te sa gela fo kan ko to de bi ulu gela ulu ne tay mais ni ka ya choisi tanto ete ka wala foni ni kante ide me ba ka dogone oui tiens ide me ba ka do o gela doy ouais gela flana oui avant de convaincre ma communauté la son ndama gela do ni o gela tumbenka ne fama musique mba ma musique mama delegate me meja fe mfama delegate me meja fe pour que negate me meja fe fondora yoli la new second chama yi oui second doy na go continuer me continuer ngata ayo nega artiste tobe artiste yake na fo jiri tobe jina ba so de me ba bu kele fe do be gerila ka ciu chama ibiga ko confiala ala mono ani ala yo dunne taw be mbadi nima ni do no na voyager jona ni chama ni voyager nga foli wayi ni yoro la be Italie muzomani fene kala ensui ni kalangela ni otaki ba bla artiste do ni ba kalanche ngati voilà donc lu gelaw yen soro minebe ala fo kala barikada mo soro la kané de multi kason ka yereme ni yoro lambe artiste Adama Traoré fo artiste Adama Traoré marama fo Adama yenenga mo fara nyonka que toi tu as de l'avenir si on te donne un petit coup de main tu iras loin au foin à foin domi faut qu'on a blabla mina majege ça va qu'on a fait un cap donc avec encourager sur tous les plans financier moral Adama Traoré est là pour moi donc ma fournir na sega so tata masake modene do ati kaso maka mata do mi mega fo mais comme mali culture valeur kabu aba a testi ko mali culture ma doyen fournir na Adama Traoré actrice Adama Fedama fene directeur Fedama président Adama apprécié Adama Traoré ne ba apprécier mi parce que ne be kami fata mais do ni mi data korodon min ne nawa me chena wata do mais Adama ko de ko fo ne ka demene ko et puis abera fo je veux que tu restes sur le chemin du traditionnel quoi ngana yela ma chogo shila ko na gana chogo choko ngatondo ko sabali donc abo fo ndo bi fenani o do fenani tigi mo foli blala la kana fo kana namba fo me chogo ba fo nyoro na Fedama président do ame anga doyen ouais mai sura Adama Traoré a fole no anga kena kono mogo mana na plateau nga bébé Adama to ko de fo donc artiste Adama ama fu
an ka plateau sanfɛ ala ka hinɛ muso la n'o ye FC Fatumata Wali ka sɔrɔ an b'a fo fana awɔ a fana y'a se kɛ an b'a fo n'a tun bɛ bi a ye ko caman kɛ an b'a fana fo kɛnɛ kɔnɔ a bi yan o a ti yan o a folen don awɔ donc Luntani bɔra ka gɛlɛyaw fɔ sisan Luntani mun ka di e mun ka di ye jɛnatigɛ la mun yɛrɛ de ka di i ni kun ye i ka plaisir ye min adamadenya j'adore être social mun ne man di après ni fɛn dɔ kɔni ka di awɔ ni jabe yɔrɔ goya bɛ ye dɛ awɔ ne tɛ kolabanbaliya de fɛ janfa fɛ e misɛnw ye to fɛ n'i bɛ fɛ n'i ka fara diɲɛ ni lahara ni n janfa dɔrɔn n b'i to yen diɲɛ ni lahara hali n tɛ nimisa ka bɔ n kɔrɔ n ma segin n'a ye ko bɛ n'i cɛ i nana dɔrɔn ka yɛlɛma n kun lahara bolo bɛ fiyɛ n tɛ ɲininka hali tɔgɔ bɛ mɔgɔ min na n t'a ye Adama an bɔra ka émission an ka yɛlɛ bi ta Luntani de tun b'an bolo Luntani Kanute a ye ko caman fɔ an ɲɛna a donna an ka 18 kɔnɔ maa ye siɲɛ 10 ni ko in kama koyi n'a histoire dɔ ɲɛf'i ye an na san yan o waati sɔrɔ n bɛ 4e année na n tɛ date fɔ n'i ye date fɔ u bɛ estimé Kalabankaw kulo bɛ na Kalabankurakaw kulo bɛ na an na san yan c'était en 2004 n tɛ bamanankan mɛn npogotigininw ɲɔgɔnna n'u bɛ fɛ ka kulonkɛ kɛ n fɛ mais u t'a dɔn u bɛ kuma ne fɛ cogo ne dun t'u ka kan mɛn sabu u bɛ taa ɲɔgɔn ye an k'a f'a ye cogo di ne hakili la a taara labɛn ka na de kɛlɛ kama ni nana ni karisa dɔrɔn n b'i bila dugu ma surtout burusi kɔnɔden siɲɛ ta n b'a jigin dɔrɔn wa n'i y'a ye i bɛ maloya boga bin na kɛlɛ de t'i ma ni min sera min na n b'o basa ni min sera na o bɛ n basa dugu ma san éclat de rire tun bɛ bɔ Luntani Sakiliba ne t'o dɔn ne tɛ éclat de rire yɛrɛ dɔn an tɛ télé yɛrɛ lajɛ ne ko i tɔgɔ n b'o dɔn bamanankan na ne ko Deno e tɔgɔ ni ko Luntani Kanute Luntani Sakiliba éclat de rire kɛlɛ wulila kɔrɔ ye ne tɔgɔ de la tiɲɛ sa ne tɔgɔ dɔ tiɲɛ de ne n tɔgɔ min f'i ye m'o fɔ kabila bɛɛ b'a dɔn ko kɛra olu n b'a tiɲɛ de ne Sakiliba in dɔn kɛ mais ne fɛ o ye Bamakɔ yan u ka dɔ de bɛ yen o ye kojugu dɔ de kɛ o ye zuya de kɛ wala o ye fɛn dɔ de kɛ quoi fo 2007-2008 de ne nana dɔn Luntani Sakiliba ye komi jatigibɔla de ka sɔrɔ tɔgɔ de don dɛ ne ko yala n'a kɛra n ko jaka ne tɔgɔ ye star tɔgɔ ye hali sini Kalaba jeune minnu bɛ dɔn n'u ye dɔrɔn u b'a fɔ ko Sakiliba parce que ni kun y'o fɔ ye dɔrɔn e balawu n ba de ye Sisɔkɔ ye donc ni ko ne ma Sakiliba kɔrɔ i ye ne bɔ n fadenya de la olu kɛlɛ bɛɛ b'a la donc o bɛ faamu cogo di olu tɛ ka ne ka y'a faamu ne tɛ ka olu ka intention fana faamu a ma nɔgɔya tellement que ne tɔgɔ fɔ kojugu fɛ ne ka école maître de la ka taa monsieur Diallo n ka foli b'a ye nin yɔrɔ la ko ka taa ne tɔgɔ falen ko ka silamɛ tɔgɔ kɛ n na olu fana ma di yan musokɔrɔba ko payi mamuso k'ale b'a fɔ ne b'a fɔ Jalimaga ɲɛ don o don ko Luntani ka bɔ l'école ta xiba l'école maître fa ko k'a ka bɔ ata waati a bɛ taa crédit de san ka weleli kɛ cabinet na n taara weleli kɛ ba k'i ka weleli kɛ so sisan o ye weleli kɛ so n n'a mun bɛ yen ba ka bɔ yo fasa ye min tɛ bɔ école la dɛ école maître de y'a labɔ n tɔgɔ tɛ Tidiane la dɛ ko mun y'a labɔ école maître nana de ko n'a bɛ kalan ko fo ka silamɛ tɔgɔ k'a la Luntani ye kafiri tɔgɔ de n fɛnɛ su k'ale fɛnɛ salen kɔfɛ de Luntani bɛ bɔ a la ko parce que ko ni mɔgɔ tɛ ka bɛn ni mɔgɔ bɛ ka siɲɛ ta n'u ye Luntani fɔ cogo di n'i y'a jɛngɛ dɔrɔn ne b'i bɔ k'i bin i b'a fɔ ka ɲɛ di donc kɔrɔbɔrɔ dun tɛ se k'a fɔ dɔgɔnɔ ma deli ka Luntani mɛn bɔbɔ ma deli ka Luntani mɛn an dun bɛ ɲɔgɔn kan Bamakɔ yan n'i y'a jɛngɛ dɔrɔn ayiwa an bɛ ɲɔgɔn Luntani Sakiliba dɔ bɛ yen nɔ n terimuso dɔ bɛ yen o kɔrɔbɔrɔ de ye hali sini olu b'a n ka foli b'a ye a y'a jite a b'a fɔ ko nɔlɔntani de o ye musokɔrɔba in tɛ se o la n bɛ taa n jɔ ka kasi
Ok, na bara in kum konna laisse groupe de bible. Groupe bible. Groupe bible. Staff Afraso. Jeli akum konna na. Mo artistiquement Afrokaso nga groupe. Afrokaso. Oui, kaso. Amitourné lo de international. Staff Afraso Jeli akum konna na kaso ngaire akum konna na. Abelo kaso ngaire ko fome. Domaine qui l'onté. Ouais. Faut aller voir comment. Artiste domaine Nigeria, domaine technique. Ah ouais, ok. Voilà, au groupe. Donc Afrokaso avait tourné nous de, il y a un groupe artistique donc Safokaso, oui, Jela comme qu'on a. Donc deux groupes à la fois. Ou bien aller à un groupe. Donc groupe est John Ba a piloté. Voilà les ba piloté. Ça. Kotigi. Mon père. Mon père de la piloter. Bon, ça trop. Mais du sukabo. Du sukabo. Ngambe plateau là ukai. On ne fait pas dinga la nyafla to ko. Na ka ta bebe. Wa abanye la so mo site bebe. Wa kila ba. Ana atu bebe tare. Na fulu ça trop un fo. Bela jeli fo. Donc on konna la amina émission kono ame John fo. Ame Mamadou fo. Mamadou o yerenga tayrike Guinée couture. Mamadou amba fo kenen konna la. Donc bébé émission suit. Donc on a fulu bela jeli. Donc o kum temene ko fere kuru be sa shenga. Donc amina lunta de nyinga ko kuma mi fuli kam no babulo ani kuma ka punje kuma no babulo ako dikanu makoma abiseka ke on me question do poser ako an yere na question do ko na be feka munu wala wala ako lu fene wala anga émission punje aywa kuma kunchela kuma fuli ba bela jeli surtout mali kuna funi na fuli ba ko sabe basa artiste de mbara fuli kaka ouais watu temenano wantu umoti amoti watu temenano sanjama sanfla sabatere amorobi ne me on ti jatela la quoi maliku na fami dunte mogola donc mo fuli kai masiaf sani shia ya go maliauni o fuli beli ba maliku na fani amafu be awere fu ne dogonoke fuli bi adama ala gani ga adama to yi okay si jam dala bulala ka adima amina rabi ni ga wa kono nyokombulu ala ka flana ta duso ala ka banga boy la pew wallahi la mini de nga foli biye nti nga foli biye madame Keita Mariam Jara Suba fu mafu me madame Keita ko lo tum Jara Suba fu kati kangono be fole no temena ga boy nga foli bele ba abi mfanye mbai me fasile no français kasonga mun me français nga fuli bube pour les États-Unis kasonga ayo fude Amérique itu fois kasonga o fule no sa ne maklam parce que ni émission blara adama kasonga yere na doku adama ni ne yere biya ka don ne ubado kasonga a fule no ha adama ni jarasuba oteya awo adama ni jarasuba biga fu fo yan fo yoromi kasonga kachan kasonga be yorobe Sénégal kasonga be Guinée Bissau kasonga be Gambie langue nationale ya ngakai wa wole ko mandinko nga fo bube yame Sierra Leone kasonga be Liberia kasonga be donc kasonga dimbi yorobe nga fo bube la jeli Mali région be keren yana mesego ko fu sego kadini koju sego kadini koju ni fadu flana be na mesega ka sego de ouais nga foli beli ba buyi men sigi no be fo kan kanu ba be fefe be luntane fembe be fo ala kana bashikana o tamalengo fe luntane bora ka foli kan fo donc ame kasonga bela jene fo luntane tola adama kuma kunje kuma mo be bolo ami ko ni drama bon on a ça dit à bête la fo ouais le kasonga fu kakolo fu précisément ouais c'est kakolo kan ani 5 ans kasonga kan ne da ka bonyo na bilu na bonyo na biere du so la be kele wa benyam
il m'a demandé si on est casé dans les villes, mais on hop, un bon carnet, on met un coup de sucre, les capoles font un faux bébé, une télégano, un bouillie, faut faire les capoles maf. Il en faut caille. Pour le nom. Au bout de ça, mais capitaine Kourofo, il en faut Kati. Nous, au bout de ça, papi de la méfou, l'homme fort de la communauté, nous, au bout de ça, un grand frère fou, nous, et Borat Ketaï, grand marabout international. Nous, faut le nom. Qu'on animal, il en faut chicken, mais bella gelenfou. On a mis le boulot, beaucoup à clé tous les 14 juin, en un beau. Jakarta ata kasongaya sankorota kado faraka wule damene bulo donc o ame sigana kene kono kurube ni nga sa shenga parce que bara infleni er ko de bala ibe wuli do fana be gre donc ni ga er sira al nasro i ma classa wa sore chamange donc ame kanu mako bela jelen fo ame kanu mako bela jelen fo u yere ka fo émission in la jella mɔgɔ minnu b'a lajɛ don o don émission okumu kɔnɔna la an b'u fo surtout tungarankew nka tungarankew folen don kosɛbɛ bi kasɔngaw de tun b'an bolo yan kasɔngaw de tun yan bi ka kuma kasɔngaya kan ka kuma kasɔnga jeliya kan o de tun b'an bolo bi donc émission in na a bɛɛ de b'a kɔnɔ ne hakili la kanumɔgɔw ye tata sɔrɔ a la walawalali dɔw kɛra an ye mun faamu an yɛrɛ mun sigilen tun ya ko dɔw bɛ an tun t'o faamu an y'olu bɛɛ faamu donc émission o de an bɛna an bɛ ko mɔgɔw la nisɔndiya ka mɔgɔw la sensibiliser an ka bamananya yɛrɛ min ye k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye an ka siya yɛrɛ min ye a bɛ fɔ ko siya de siya an ka siyaw ye min ye k'an ka siyaw walawala mɔgɔw ye parce que an filɛ nin yɔrɔnin min na ni bi ni an ma segin an kɔ an ka ko caman bɛ ka ɲagami il faut que an ka segin kɔfɛ an ka segin dɔɔni quoi hali n'an ma kɛ kosɛbɛ ala yɛrɛ kama an ka segin dɔɔni ni bɛɛ seginna i ka tabiya ma sisan dɔɔni Mali bɛ segin a nɔ la ko caman bɛ yen i b'a ye o bɛɛ bɛ bɔ Mali ko la caman bɛ bɔ a la quoi donc o yɔrɔnin na an b'an ka président fo Général Assimi Goïta a folen do kɛnɛ kɔnɔ an tɛ kɛnɛ sigi ka wuli n'an m'a fo bari sabula mɔgɔ bɛ yen i bɛ se ka ko dɔ kɛ mɔgɔ bɛ yen i tɛ se ka ko dɔ kɛ mɔgɔ min ye ko kɛ n'a tɛgɛ ɲɛsira a ma ko a ye ko kɛ a sera ka ko walawala o y'an ka président ye mɔgɔ min y'an bɔ fili kɔnɔ k'an bɔ hakilina ɲagami kɔnɔ o kɛra Assimi Goïta ye an b'a fo Mali ko la an b'a fo k'an ni ce Mali ko la awɔ sinon a kun bɛna se yɔrɔ dɔ la Mali kun taara suɛ a kun taara sɔgɔ ala k'an kisi o ma a bɔra masa minnu na donc olu b'o de kɛ awɔ a bala ye jɔnbɔgɔ ye segala a bala ye a ba bɔra mɔgɔ minnu na olu Assimi mɔkɛ dɔ de bɛ yen o de y'a da nanzara ɲɛ kan ko kulon tɛ kɛ ale ka so wa ye makɛ ba tɛmɛsira ye fɛnɛ a banna donc ni Assimi ye Mali sauver o tɛ bali an minnu b'a bukolo bɛɛ ka k'i fa ye dɔrɔn a banna o de ye kumanin ye o de ye kumanin ye bamanankan na an b'a fɔ ko de bɛɛ bɛ k'i fa ye ko bɛɛ ka segin n'i seginna i bɛ k'i fa ye bamanankan tɛ yan Assimi tɛ bila kɔnɔ ye bila gansan tɛ dɛ a y'a ta yen de donc an b'a fɔ kanubagaw bɛɛ lajɛlen donc ko Mali ko in filɛ nin ye ko bɛɛ ka wuli k'i jɔ Mali ko in na parce que an bɛ ka se yɔrɔ dɔ la sisan u kana n'an senkɔrɔla ɲagasa kuru bɛ ka sa siɲɛ kan wagati min na ko yɛrɛ bɛ ka ɲɛ wagati min na dɔw bɛ n'an senkɔrɔla ɲagami de quoi adama o tɛ ko ɲɛnama ye donc u ka sabali an ka nin ko ni tɔni laban sa an bɛɛ an denmisɛnninw yɛrɛ an ka lafiya sa awɔ an bɛ ka denmisɛnninw an ka lafiya an bɛ ka denw wolo denw fana ka lafiya anw tɛ bilen dɛ den ninnu donc u ka sabali u ka hinɛ ala yɛrɛ kama n'u bɛ taa yɔrɔ min na ye mɔgɔ ninnu ka taa yen sa u k'an to yen u delile yɛrɛ de do koyi donc kuma bɛna kuncɛ awɔ i jɔ f'an ka dɔɔni fɔ de parce que n'an ma dɔɔni fɔ jamana ko in a ma nɔgɔn dɛ donc an bɛ Mali kanubaga bɛɛ lajɛlen fo an bɛ maliyɛn den bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani maliyɛn sigilen don yɔrɔ o yɔrɔ maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ ni ce Mali ko la mɔgɔ min b'i ka Mali fɛ dɛ mɔgɔ min b'i ka jamana fɛ mɔgɔ min dusukolo b'i ka jamana fɛ an y'i fo an ka kɛnɛ kan n'i b'i ka jamana fɛ an y'i fo i folen don donc o kuma kɔnɔna la an b'a fɔ ko an bɛna émission se a kuncɛ yɔrɔ ma mɔgɔ min bolo tun bɛ nɛgɛ la ale ye Yaya Samake Yaya ale kɔni a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲina an bɛ y'a fo y'a bi an b'a fo émission
a bɛ bila araba o araba nɛgɛ kanɲɛ 18 n'i y'i kɔnkɔn Mali Kunnafoni TV a taper dɔrɔn YouTube chaîne o chaîne a taper dɔrɔn ko Mali Kunnafoni émission an ka yɛlɛ i bɛ émission in bɔ a kɔnɔna la ni Ala sɔnna ma